karamo ni mi doni zoro awla bi etaji jodamne bo jodamne la akbar mana do aw ka dinena do fe moru de ka soka yin katama ministre utak la akbar okay la ilaha illallah mais ne a soro anga ko inde foi ka golongo to ko nyini ni wori nyini ni place mini odo mais e daledo e ponchika basé umbe kana e ma balamado tapingara o fezeledo mo minu mago be dine na fama o te fama ni ko ala be me fadi e lawai olu mago be e ala be lawo afada mo warti ban no mago tala no ni ko ala be ni warti ko mago bala o biere commandé o kalli ko de to kala ni fama mago bala o biere commandé o ka chaise u jukoro ibi to kala alors jende mago be karamo la fando de ce bateau le politique au lieu de ci voir à côté na yene ci ngata ala sunduru be sara to pour be ka ko di fando de biti ni ngola ko meni eni ko mi jala sigimbe tapingara u fezeledo fanda ere sigile tapika ale ere fereleti tapi mi zoro amse ka fuma blewa abada est-ce que karamo ere yi tugoti ni ngali kala kan ni ngali ko dew ah bo e kulaje ou bien ministre la made do abe bo islamé bolo oye galo fi odo ya alors on de fo on de fo bora karamo de ci yoro ci fu inti yoro si islamé ya karamo kunda abe mais islamé ni patronya jonde e bi jon ngati ne se ka faydi afada fu kana nyini de bi fe ka karamo ke ni karamo ke audience di ma tuma mina ibi soro ka do fote bure ni daga bana fewo fanda bi so anaka blogi kolo ka siye kan fote daga bana no mono chef la abada islamé bi mais on farafin c'est collé do carré passé kabdaye ponjika so ko jennedo muso nyimo mbangere dafe kala ndi ngembe ka ngori ndiri fifa kada ballir adra ala ka dina bitami yara karamo aw bina yekoy ala abina ye dina ya yalla ballir adra alaje amma wasaraya mais ne fuka ala kira sallallahu alaihi wasallam ala kira sigira dojme ala kira bloki boga dojme ala kira fi faraka tigi dojme ala kira ya sako soro dojme dumini duma dunina ala kira kan nyana maya beke nyani ni nyanna ko ta sa kan na dinna Allahu akbar do adra ala yodo tariku mo do mo ya ngai so adotro alors mais ni aw bi damu ke karamo mana do damu ka ala ko jun se ga fush fam famille la karamo ke mo bi bilala karamo ke ka so parler do mais ni mansura fana soro ka do ha so sunna on ne le me obino nyefo karamo ke on na karamo ke ka so soro ko mina confier clibiche bo abaka gundo fo karamo ke ma sura fana du gelaya benga bo sisa ni islam convier jigi kara karamo de bi renforcer ka atlisi mais e ko ama e alinyere inyaba nyoru la gelaya ba nyoru ko parce que ali sisa ne ko ni bila do jol damne be ni million tan fla de kala albi amaba folo et puis nga mobili nyabla révision no kamé ko wabidu ni ma dumini ke inda ko fodi il sera quand ka ala mine ala di ala gasiga masaya ala mais est-ce que convive c'est ka ala ko yamble tiens ballir mais karamo abina baye convive aya chesre ne mi fo ka ala ne ti aw don mo o ti akadro mena ne mana kamani ne aw fe Haïdara. ba ti ne wala mais aya ala tallame lara abina do mi ci do ala kambe so wabu dini nati alay abada aya flatni ala kradia man ahabba ad-dunya adarra bi akhirati Allah wa man ahabba al-akhirata adarra bi dunya Allah nimma wa ma yedien kanu fa ka fiye bli ka Allah harala Allah sanaka nimma wa ma kira ala feka sira Allah haranye fa ka fiye bli ka jela tikela mais ama fiye bla ondala aw minu wa ya karamo hoye na kara chenyera al na ma ke chanya fo kon ama fiye bla onda kon abla ebi pari ibiti ikasunguru no fe e pari mbeka temene ka non convi parler karamo parler e mana mungara oui hein convi
an ka foliw tɛ fɛn dɔn olu k'a fɔ u b'u diya u ka mobili dagabanaw san u ka ye ngaraya ko la mais aw minnu ye diinɛ karamɔgɔ ye a yer'u ka ye o ngaraya ko la wallahi aw ye nkalontigɛlaw ye. kuma in ni nin wale min ɲɔgɔn cɛ dɛ. o ye ɲɔgɔn cɛ. kuma ni wale min ɲɔgɔn cɛ dɛ. yala o tuma ni kuma ni wale ye ɲɔgɔn cɛ est ce que tiɲɛ fɔra. ma fɔ. ni tiɲɛ fɔra tiɲɛ kɔni ma kɛ. ayi. kuma ni wale mana ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ o ma ko na. i ye min fɔ i kan. يقول مقسم الله أن تقولوا ما لا تفعلون على قصو مرة نتجرى أو لا فقر دعا فقر بالله كبورة مقسم عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون نتجرى لا فقر دعا فقر وين دعا فقر هذا بني فاتاك